gala bide. Ha? Ate gala de ne de be gala. Jole be. Ay yo. Akan dumuni bora mini. Ay Aka dumuni nunu bora mini fora de. Hey, ne ka dumuni ne ya sa touche à délice de fe. Touche à délice. E fana ta bora yen. A bora touche à délice de la. Amadi ne ka bora touche à délice fe non. A bɛɛ kelen dumuni kɛ bora yen. Amadi. Touche à fana mani ɲɛ dɛ. Amadi. Ayi jɔ tɔgɔ de Amadi. Ko ne de bɛ gala bi. E de bɛ gala bi. Awɔ ne de bɛ gala. Ne de bɛ gala. Ŋa sura filɛ nin. U b'a ni boisson fana de di mɔgɔ ma. Awɔ. Aw jɔ ŋa lajɛ min bɛ gala bi. Tuguni b'a la i tɛ bɔ. Ayi ne tɛ bɔ dɛ. Ne de bɛ gala. E de bɛ gala. E tɛ bɔ wa. Amadi ne de bɛ gala. Ayi. Amadi ne de jɛ muso ye. A ye n to yen n tɛ foyi dun bilen. N tɛ foyi dun bilen. Sisan wa numéro di yan n yɛrɛ bɛ n ta commandé. Tout ça n yɛrɛ ta bila ka na. Tout ça délice. 73 06 01 06. Très bien. N yɛrɛ bɛ taa wele n ta na. A bɛna n faga ni dumuni ye. Amadi kana nin jate sa. Kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ tiɲɛ na e ka KFC denw ka ɲi. Kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula e fana ka KFC denw ka ɲi. Ayi ne de ta ka ɲi. Amadi sabali. A ye fara n na.